An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasatuma bi ye juma ye lahɔrɔma donba bi ye juma ye bato kɛ dɔ ye juma ye bato fɛn min kan fa bala yɛrɛ minɛ b'a ye masaramani Ala kan ka bato kelen bɛɛ lajɛlen minɛ bi juma o bɛnnen bɛ nazara san kalo 7 juillet kalo bi o tile 16 de ka bɛn 2021 san ma farafin kalo bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye seliba kalo ye an balana ka fɔ bi o tile 6 ye jate la san kalo 12 do ye jira san 1442 san dugu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka dama bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ an bɛ domine ko bi lakanabaliya kɔnɔ waralen b'an ka jamana kɔnɔ na Gawokaw fɛ wulikajɔ tarani ka dangari taji feerela dɔ n'a denna o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka furanjɛla fanga ma ɲɛma Asimi Goyita ne kɔfɛ sigikafɔ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye ka se ka bɔ kulu ni kulu bɛ ka bɔ a ye kunungo min ye ka dɔ ka fɔ an ka ɲɛnatigɛw ka tɔn ye olu bɔra ye yɔrɔ la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ bi ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na ka n'a bila Dugabugu mara olu yɔrɔ dɔw bɛ bi bɛna basigibaliya kɔni bɛ o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ka taa se bi kulu dɔw faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka yira k'a fɔ n'Ala sɔnna ma bi yɛrɛ u bɛna bɔ ka taama ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ni ka ɲɛsin furanjɛla fanga ma ɲɛmaw ma bi kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara Ala sɔnna balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ an b'a ladan k'a fɔ Gawokaw fɛ min ye ka dɔ k'a fɔ wulikajɔ kɛra ka ɲɛsin taji feerela dɔ ka taa sɔrɔ a n'a den u sigilen marifatigi dɔw ka marifa kɔni ta ni ka marifa ci an b'a ladan k'a fɔ taji feerela den kɔni o ye Isa feerela ale den ye kisɛw kɔni y'ale sɔrɔ a kɔni jɔngina nka n'i ma to la u y'a ta ni ka taa n'a ye lapitani o senfɛ ko wulikajɔ kɛba ninnu kɔni sera ka wulikajɔ ta fo k'u ka nafolo kɔni k'a cɛ nafolo bɛ n'a bɛ taa fo $2 bɔɲɔngo la nka maa si ma se k'a dɔn maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ye waleya in kɛbaw ye k'u t'o la tuma min na n'i y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɔ wa min na o kɔfɛ k'u tilala ka taa marifa ci maa wɛrɛw la tuguni ka tila ka gɛlɛya ta ni ka ɲɛ olu ma olu min kɛra n'i y'a sɔrɔ kɛra sigiko damadɔ ye sigidara denmisɛnninw y'a yira k'a fɔ bi Gawo mara kɔnɔ na olu kɔni tɛna sɔn bilen u bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ka jamana fanga ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ta ka lakana ta ka ɲɛ ma n'o tɛ Gawo kɔnɔna na bi lakanabaliya kɔni k'a waralen bɛ an bɛ dugawu de kɛ u bɛ na wulikajɔ minnu na n'i y'a kun bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan basigi ni lafiya bɛ se k'u ka maraw sɔrɔ cogo min na o y'a kunba di Ala ka basigi ni lafiya ni k'o sabati n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ lakanabaliya hali bi tɛnɛngukaw fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la k'a dɔn k'a fɔ tuma ni tuma wulikajɔ kɛbaw de bɛ wulikajɔ ta u ni ka se ka na dangari maaw la walima ka maaw daraki ka taa n'u ye k'u ye waleya wɛrɛ kɛ kulu dɔw n'i y'a sɔrɔ ONG kɛnyɛrɛye cakɛda dɔw bɛ yen minnu b'a la ka baara kɛ tɛnɛngu n'a mara yɛrɛ ɲɛta kama k'i ka dɔn ko marifatigi dɔw nana ni ka se ka maa 3 wele k'i ka taa n'olu ye an b'a ladan k'a fɔ bi bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ ɲininka bi tɛnɛngu n'a a lamini ka yɛrɛ k'a fɔ bi basigi ni lafiya min bɛ yen n'a kuma bɛ ka fɔ sanga ni waati bɛɛ kɔnɔ ko gɛlɛya bɛ taa ka ɲɛsin maaw ma olu ka sigidaw kɔnɔ na ko ni wele ma kɛ joona jamana ɲɛmaaw fɛ ka se ka wulikajɔ kɛ joona ka se k'olu bolomakɛ k'a dɔ bɛ dɔ la basigibaliya kɔni o bɛ cogo ka taa fɛ an bɛ dugawu de kɛ minnu bɛ nin waleya ninnu kɛ Ala ka fura b'u ka woro ɲɛma basigi ni lafiya bɛ se ka an ka jamana sɔrɔ cogo min na n'an bɔra yen an ka furanjɛla fanga ma ɲɛma Colonel Asimi Goyita ale ni ɲɛnatigɛw kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ye ka dɔn k'a fɔ maakɔrɔbaw ka tɔn ye a n'olu ye ɲɔgɔn ye kunun o ɲɔgɔn yew kɔnɔna na a da sera kuma caman ma dɔwɛrɛ tɛ jamana in basigi ni lafiya min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu kalen k'u ye k'u sigi k'i ka dɔn k'u b'a fɛ o baara de ka taa ɲɛfɛ min ye ka dɔn k'a fɔ ɲɛnatigɛ ninnu ka ɲɛma kuma dira ale ma ale yɛrɛ ka dɔn k'a fɔ kuma ta kɛnɛ kan k'a yira k'a fɔ ni Ala sɔnna ma fɛn min ka dɔn k'a fɔ furanjɛla fanga ma ɲɛmaw dɛmɛni hakililaw la ka bila taasiraw kan ni Ala sɔnna ma k'u bɛn'o baara kɔni ka se k'o kɔkɔrɔ don sango an ka jamana bilama basigi ni lafiya min bɛ ka fɔ n'i y'a sɔrɔ bi maliden bɛɛ lajɛlen bɛ k'i tɛgɛ kɔrɔta u nɔfɛ ko n'Ala sɔnna u b'u dɛmɛ hakililaw la ka se k'u bila o sira kan u ka ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o ye ɲɛnatigɛw ka ɲɛmaa ye o ye Dayiru Jalo de a ye kuma caman fɔ kɛnɛ kan ka yira furanjɛla fanga ma ɲɛmaaw la ni Ala sɔnna ma k'an bɛɛ lajɛlen de ka jɛ k'an tɛgɛ da takurunda kelen ko n'o kɛra Mali basigi k'a bɛ taa ɲɛ an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na yarabi Ala k'a kɛ ten n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Dangabugu an b'a ladan k'a fɔ Dugabugu ale marabolo kɔnɔ na wulikajɔ kɔni kɛra ka ɲɛsin an b'a ladan k'a fɔ o dugu ma nin waati in na ko waleyajugu kɛbaw kɔni kɛlen bɛ k'u daga maaw da la o kɔni kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma Sala Samba So
ale yenga do ye aba ɲɛfɔ an ye wale in kɛra cogo min na an ka lamɛn. Bambanci nana ka dugu bɛɛ lamɛn parce que a ko bɔra ɲɔgɔn de la u ye dɔ de faga kungo kɔnɔ k'a to foro la dugudenso de wulila ko u bɛ taa o tigi su ta bambanci nana ka dugu lamini olu ma se ka segin so dugu mɔgɔ tɛ bɔ a ti don u ye kasi ko bɛɛ kɛ ka mɔgɔw wele ka faamaw wele hali sisan u bɛ yen nɔ olu degunba de bɛ yen sisan an kɔni ma foyi de sɔrɔ ka bɔ faamaw fan fɛ parce que bi na ko caman bɛ kɛ bɛnkani walew ka bɔ donso la ka bɔ jihadiste a bɛ tila kɛ duwa bugu ni dulɔnkɛ bugu ni fan fɛ ka caya mɔgɔw bɛ faga baganw bɛ taa foro tɛ se ka sɛnɛ kɛ ci bɛ dilan faamaw mɔgɔ si tɛ faama ye an kɔni an tɛ an jate yɛrɛ ko an ye mali dɔw ye bi na yɛrɛ parce que yala an ka kasi kan yɛrɛ bi ka mɛn o vraiment o jɔrɔ bɛ anw na olu degun tɛ fila ye bɔnni vraiment anw degunnen de don yɔrɔ fermelen don partout sɛnɛkɛla tɛ se ka taa sɛnɛ kɛ n'i bɛ bagan nɔfɛ i ka bagan mun na vraiment sɛgɛn bɛ yen a bɛ tile dama dama dɔ bɔ dɛ parce que dugabugu commune kɔni a ka ca ni kalo ye depuis bɛɛlaw ye marifaw ta o jihadiste ye karila ɲɔgɔn na fo bi ni fila ma faga yan fɛ bamanan bɛ faga yan donc gɛrɛw bɛɛ de taara bamanan dugu dɔ fana bɛɛ taara an bɛ o gɛlɛya de la yan an kɔni b'a fɔ ko faamaw ka u jɔ u jɔyɔrɔ la u ka jamanadenw bɛɛ kɛ kelen ye ka lakana sabati jamana de la u kana fana ka an kuma o sini nin tɛ ko ye i bɛ jamana na sécurité tɛ jamana min na e t'a dɔn yala ɲɛmɔgɔ yɛrɛ b'i la u ka sabali u k'a lajɛ ka mali bɛɛ sécurité ka anw fana lajɛ ka an bɔ nin situation na n'o tɛ n'a continuera tan bɔcogo foyi t'anw na. An b'a ladɔn k'a fɔ ni tun ye Sala Sanba So a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ an ka jamana in min ye basigi ni lafiya o bɛ sabati sira o sira fɛ ala ka jamana in bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye kulu dɔw y'a yira k'a fɔ bɛna taama bi furancɛla fanga maa ɲɛmaw ka se k'u kɔkɔrɔ don ka yira k'a fɔ olu tɛgɛ b'u bolo o taama min n'a bɛna kɛ a kulu ɲɛmaa ye Asetu Tarawele de ye ale b'a ɲɛfɔ taama in kun ye fɛn jumɛn de ye an ka lamɛn. Le Front pour l'émergence et le renouveau au Mali, faire Mali avec le collectif pour la défense des militaires, CDM. Anw y'a laɲini k'an bɛna tagama dɔ kɛ. Tagama in kun ye min ye. Nin wagati na an ɲɛ b'a la kumalankolon kuma minnu ti bɛn u bɛ ka ta ka ɲɛsin anw ka finitigiw ma an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma bi. Anw dun maliyɛn cɛ ni muso anw b'a fɛ ka bɔ ka an ka dusumakasa yira o ko la ka tila ka an ka senkɔrɔma dondoli yira an ka finitigiw ye an ka jamana lakanabaga ani anw ka sécurité kɔlɔsibagaw o de y'an ka bɔli kun ye. O sira fɛ anw bɛ wele lase maliyɛn cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba juma bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka bɔ ka kɛ kulu kelen ye ka na fara ɲɔgɔn kan ka nin tagama in boloda tagama in min bɛ kɛ bɛn kɔnɔ ka tila ka tagama in kɛ ka an ka fanga finitigiw jukɔrɔma dondo ka an ka fasoden ɲumanya sinsin k'a yira k'a fɔ k'anw b'an ka jamana finitigiw kɔ wa an dalen d'u la an ka jamana kelenya a n'a farabaliya a n'a ka sabati ka basigi ni bɛn sabati k'a b'an ka finitigiw bolo o de y'an ka tagama in an ka welekan ye ka se malidenw ma. Tagama in an b'a fɛ k'a daminɛ place de la liberté n'o a bɛ fɔ o ma ko Samori ka kɛlɛkɛdenw Bamakɔ mairie b'a da la bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye juma mana jigin seli fana 14h wagati. An b'a ladɔn k'a fɔ ni tun ye Asetu Tarawele kan ye an bɛ dugawu kɛ Mali basigi ni lafiya bɛna sira o sira fɛ a ko kɔnɔna na ala k'an bilo sira kan n'o tɛ an ka jamana kɔnɔ taamakun caman bɛ yen bi min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye taama kunba de ye gɛlɛya caman b'an ka jamana kɔnɔ bi maa caman bɛ ka ɲinɛ o kɔ dɔwɛrɛ tɛ an bɛ fanga fɛ anw t'a fɛ o taamaw de bɛ kɛ k'a sɔrɔ jamanadenw kan ka wulikajɔ de kɛ k'a yira k'a fɔ marifatigiw donnen bɛ cikɛlaw n'u ka kungo kɔnɔ cɛ anw bɛ taama o kama walima sɔngɔ minnu bɛ ka yɛlɛ bi fɛɛrɛ bɛ se ka siri olu jigin na cogo min na nin ye taama kunba de nka caman bɛ bi taama fanba kɛlen bɛ bi ne bɛ dɔ sɔrɔ sira min fɛ walima ne bɛ dɔ dɛmɛ sira min fɛ n'o bɛ kɛ sɔrɔ ye don nataw kɔnɔ ka ɲɛta ɲɛsin ma o y'a caman kunba de ala ka hakili ɲuman an ka jamana n'o de fɔ n'i ka wuludennin ye n da sɔrɔ min na n ka filɛ bɛ tile gɔnyɛ la dɛ n'an bɔra ye Amadu Jabate ale ye Zanjabuka ye nin waati na bɛ Kajolo marabolo kɔnɔ na Mali bilama bɛ yɔrɔ jumɛn de la ale bɛ kuma ye an k'a lamɛn. Ne ye Amadu Jabate de ye ka bɔ Zanjabugu mais n bɛ Kajolo mara la sisan. Amadu Jabate an ka jamana bilama basigibaliya bɛ an ka jamana fan caman fɛ bi e hakili ye mun ye nin wulikajɔba min b'an ka jamana kɔnɔ na bi ka ɲɛsin jamana ma. Bi yɛrɛ la jamanadenw y'u place de bila. Pourquoi n'a sɔrɔ jamana yɛrɛ bɛ a système normal la an tun bɛ système normal la an bɛ tubabu minnu fɛ bi. Olu nana an ka jamana de la k'a ka di a constitution kama. Constitution tun ye bamananya constitution normal yɛrɛ. C'est pas comme évolution dɛ. Hɔrɔnya de ko don. O pɛrɛla anw ma. Ka sɔrɔ i b'a sɔrɔ ko dɔ tun bɛ yen nɔ fɔlɔ n'a tun b'i sigiɲɔgɔn da la e kan ka si kɔngɔ la a kama. Mais bi bi in na mɔgɔ sigiɲɔgɔn ka adamadenya bɛɛ détruit. Mɔgɔ fa si tɛ kalama f'a ka s'i yɛrɛ de ma. Donc ne y'a ye k'a fɔ an na ko jamana marabagaw yɛrɛ de ye jamana minɛlen ta komi o ye militaires de ye. Maintenant dɔw bɛ yen
olu bɛ k'u tɛ taa foro la ko parce que bamanan tɛ taa foro kɔnɔ bamanan tɛ taa foro kɔnɔ bamanan tɛ taa foro kɔnɔ jɔn de bɛ ka fɔ c'est que arasi dɔ de bɛ ka fɔ bamanan tɛ taa foro kɔnɔ o arasi jɔnni bɛɛ bɛ sigi k'i da jɛ o kan o tɛ ko ɲuman ye ko jadisi a b'a fɔ ko dugu nin tɛ nin kɛ dugu nin tɛ nin kɛ dugu nin tɛ nin kɛ mais ni siya nin tɛ taa foro kɔnɔ o tɛ jadisiya ye o ye système dɔ ye siya dɔ de bɛ ɲɔgɔn na o fo ka bin ka kɛ k'a fɔ siya dɔ ka jalaki dɔ ka a ka kɛ tan mais n tɛ jadisi ye bɛɛ sigira k'a lajɛ mɔgɔ si tɛ kuma ne de b'a la don a la k'a fɔ ko bi bi in na hali maliyɛn an kun tɛ se ka miiri heji ko kuma la parce que an bɛɛ bɛ yen dumuni tɛ yen balo tɛ yen kɛlɛ b'u da la bigan t'u bolo bɛɛ bɛ k'i tugu ko sogo gɛlɛyalen don bɛɛ b'a kalama ko biganw minɛnen don bigan ji la ni jadisiw bɛ ka balo an ka biganw de la pourquoi anw tɛ se ka wuli ka gɛrɛfu nin kama fɔ faransi ka taa RSI ka na arabu ka na anw yɛrɛ tɛ wuli k'an ka an ɲɔgɔn dɛmɛ wa jɔnni wulila ka marché ko kɔrɔfɛla ko nin degun b'an balimaw kan ko an ka marché parce que fo nin ka dabila ne yɛrɛ dabala banna nin na n t'a dɔn fɛn min yɛrɛ bɛ yen an yɛrɛ peresiw ka problème ka bɔ a la ne yɛrɛ peresi camanba de bɛ Bamakɔ an t'a lamɛn cogo yɛrɛ a camanba de bɛ u ka mɔgɔ ɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ b'a a fɔ o de ka ɲi mais e b'i mɔgɔ ɲɛ yɔrɔ min na o dɔrɔn de ka ɲi i tɛ miiri jamana yɛrɛ la wa mais n'a fɔra ko min nana dɔrɔn ni e b'a sɔrɔ a bolo dɔrɔn a ka ɲi n tɛ cɛ fa ye cɛ yɛrɛ la nin tɛ bɛn jamana ma nin bɛ bɛn jamana ma jamana bɛ taa o de kan ayi adamaden dɔ bɛ yen ko u bɛ bali ka taa foro kɔnɔ dɔ bɛ kɔɲɔ la dɔ c'est à dire que fête foyi tɛ jɔ Bamakɔ yɛrɛ t'a dɔn ko fɛn bɛ yen nin tɛ hinɛ yɔrɔ ye dɛ hinɛ banna dɔ bɛ si kɔngɔ la ko dɔ bɛ ouverture média la o don na k'ale ka dugu minɛnen de faw bɛ ka wele baw bɛ ka wele k'a fɔ k'u ka dugu minɛnen de tile joli mɔgɔ tɛ taa foyi tɛ taa a bɛ ne dabala banna ni jamana ko la dɛ i bɛ taa jamana wɛrɛ la i tɛ se ka kuma yɛrɛ parce que en tant que nin bɛ ka kɛ jamana wɛrɛw bɛ ka ɲi mɔlɔla ko don a ka gɛlɛn an balona k'a fɔ ni tun ye Amadu Jabate kan ye u y'a fɔ cogo min na jamana in basigi bɛna sira o sira fɛ ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye min ye jamana in kɔnɔna na bi lakanabaliya fanga bonyanen bɛ kosɛbɛ Bogorekaw ka maire Baba Nɛgɛ Dugure ale tun ye ka dɔn k'a fɔ Elhadji Bɛri Keita o kɛ tɔndenba ye nga ka sanga ni ka dɔn k'a fɔ Mali maracogo o kama k'o tacogo ma diya ye a y'a tɛgɛ ko ka bɔ o la tuma min na n'i y'a sɔrɔ fanga dafiri baaraw kɛra ale tun ye tɛgɛrɛ fɔ ko k'a dɔn ko nin taasira juman ye ka ɲɛsin an ka jamana ma bi a ko ale kɔni k'a kɛmɛ kuma suli ye Baba Nɛgɛ Dugure kuma min fɔ o filɛ ne Baba Dugure région de Ségou cercle de Masna ne ka commune tɔgɔ ye ko Bokuwɛrɛ Monsieur le maire an bɛ don min ko bi Ségou marabolo la gɛlɛya caman bɛ bi jamana bɛ cogo min na bi président mun tɛmɛna kɔsa in na n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ale ka fanga an bɛɛ ko Ibrahim Boubacar ka fanga tacogo man ɲi ne yɛrɛ Baba Dugure ne kun ye RPM maire ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga bɛ taa dafiri waati mun na o y'a sɔrɔ anw minnu bɛ Ibrahim Boubacar Keita dɛmɛni na anw bɛ nimisara a dɛmɛni na anw bɛɛ kun nimisara a ka baara kɛcogo la ka funu a kɔrɔ an tor'o kɔnɔna na sɔrɔsiw nana ka na fanga dafiri Asimi Goita n'a ka mɔgɔw nani a kɛra an kɔnɔ ko bɔn système bɛna changer parce que olu ye sɔrɔsiw ye insécurité mun bɛ Ségou région kɔnɔ ni Mali territoire bɛɛ kɔnɔ insécurité mun bɛ yen an ko hakili la n ko bɛna kɛ lafiya da ye anw ma sɔrɔsiw nani fanga la anw ɲɛ b'a la olu nani fo ka se bi ma Mali région dugu si tɛ yen ni lafiya bɛ dugu mun na bi o kɛmɛ k'anw kamana gan parce que mɔgɔ minnu bɛ yen a ministère de la défense o a ministère de la sécurité o administration territoire o ka fara jamanatigi yɛrɛ kan a bɛ sɔrɔsi k'a fɔ o sɔrɔsiw n'u ka marifa de bɛ ɲɔgɔn na anw sigidala mɔgɔw an bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na anw hakili la o sira tara ka ban anw ɲɛ b'a la baara b'a la ka taa cogo min na an ka Ségou région bi ne ma dugu ye bi lafiya bɛ dugu min na Ségou région kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛn la ɲɔnɔ mara yɛrɛ diɲɛ don o don an collègues bɛ baarakɛ ɲɔgɔnya la diɲɛ don o don b'an wele k'a fɔ an ye lafiya t'u ye fiyewu kɛrɛnkɛrɛn la ka don dɔgɔfiri mara kɔnɔ ka taa Ndenbugu ni Jabali ninnu kɔnɔna na ka na Pogo mara la ka na Siribala ninnu na lafiya t'a si ye n'i ye sigidalamɔgɔw wulilen fo ka marifa ta gɛlɛya de bɛ population civile bila marifa ta la anw ka Mali kɔnɔ ye arasi ko tɛ anw tɛ arasi ko dɔn an ka sigidaw kɔnɔ ka kɔrɔ nka mun b'a a to a kɛmɛ k'an tɔɔrɔ gouvernement kan ka wuli k'i jɔ i jɔyɔrɔ la pour que an ka mɔgɔw bɛ danni minnu na sisan n'u bɛ fɛ k'an ka malo sɛnɛ u ka se ka don u ka foro kɔnɔ k'an ka sɛnɛ kɛ pour que an bɛ lafiya sɔrɔ an ka sɛnɛ sira fɛ gouvernement dun foyi tɛ ko in kɔnɔ gouvernement tɛ fɛn mun kalama a la u b'a bɛɛ kalama an bɛ mun ɲini gouvernement fɛ toujours u ka wuli k'u jɔ pour que an ka sigidaw ka lafiya sinon an ka sigida bɛ yɔrɔ min na bi a b'a la ka taa cogo min na ni gouvernement ma wuli k'a jɔ san wɛrɛ mɔgɔ si tɛ yen k'i bɛ se ka balo san a laban bɛ kɛ anw minnu bɛ burusi kɔnɔna na yen anw minnu bɛ région kɔnɔ yen an bɛɛ b'a fɔ k'an b'an ka sakiw ta ka na bɔn o tɛ sigida ma hɛrɛ ye sigidalama minnu bɛ yen n'u yɛrɛ kɔmɛ k'u jɔ ka marifaw ta sigidaw kɔnɔ k'a fɔ k'u b'u ka yɔrɔ lakana n'olu tɛ bi a fɔ yɔrɔ dɔ ma Mali ni ninnu ka wulikajɔ tɛ a ti fɔ fiyewu k'o ye Mali ye an ka jamana sariya constitution yɛrɛ y'a yira k'a fɔ jamanadenw ka lakana o bɛ jamana fanga de bolo o b'an ka constitution yɛrɛ kɔnɔ
an tɛ sɔrɔsiw jugu ye anw tɛ se ka kɛ sɔrɔsiw jugu ye fana sɔrɔsiw bɛ yen an ka lakana de kama sɔrɔsiw bɛ yen pour que sigidalamaw ka lafiya minnu ye indépendance di an ka jamana ma ni y'u kunu bi olu ye kɛlɛ kɛ ka na ni an ka jamana mun ka yɛlɛma hɔrɔnya ka na n'an ka indépendance ye u b'a fɔ ko nin jamana kelen tɛ waati bɛɛ an bɛ tɛgɛrɛ fɔ fanga kuraw kunna n'an tora o kɔnɔna na an bɛ tila ka fanga kuraw tanu ka tɛmɛ fanga kuraw kan o de y'an ka jamana in taabolo yɛrɛ mun ye ne yɛrɛ dabaliya ban jamana fɛn bɛɛ ye sɔrɔsiw ye bi ni loi fɛn fɛn bɛ taa jamana kɔnɔ ni sɔrɔsiw ma jɛ ni mun ye o tɛ kɛ bi fanga in ala y'a d'u ma fɔlɔ jamanadenw tun b'a fɔ ko an politimɔgɔw de bɛ marifa di sɔrɔsiw ma an politimɔgɔw de bɛ avion di bi fanga bɛ jamana sɔrɔsiw bolo o bɛɛ la yɔrɔ si tɛ yen ko mun lafiyalen don o bɛɛ la an ka jamanadenw sigilen bɛ ni fanga mun nana an ka jamanadenw bɛ wuli tɛgɛrɛ fɔ ba ni place ɲini na a ka ɲi o a man ɲi o u b'a fɔ k'a ka ɲi k'a sɔrɔ fɛn mun bɛ yen u bɛɛ b'o dɔn nka ala ni place ɲini kama si tɛ se ka tiɲɛ fɔ jamana kɔnɔ an ka jamana in b'o retard de la bi a ye Tchad jateminɛ Tchad président mun fatura Sala ka hinɛ la a denkɛ de tun b'a ka turupu ɲɛfɛ Kidali yan a fɔra ko kisɛ denkɛ sɔrɔ don mun ni ne y'a mɛn tolo la don ɲɛji bɔra de ka sababu kɛ c'est-à-dire u bɛ taama ni faso de ɲumanya ye politique mɔgɔw kɔni tɛ foyi kɔnɔ bi ko in kɔnɔ olu de bɛ ko in bɛɛ kɔnɔ an bɛ mun ɲini u fɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Bogorekaw ka mɛriba ye Baba Nɛgɛ Dugure ye kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ bi fɛn min bɛ yen n'a nana jamana kɔnɔ ni boli bɛ kɛ ka t'i nɔfɛ k'i kana ko ɲɛnabɔ n'i yɛrɛ bilala o ɲɛnabɔli la ka tila k'a ye o waati kelen kɔnɔ na o bɛ ka taa gɛlɛya minɛ kɔnɔ na k'e to yen a bɛ kɛ bi min ye dunukɔrɔw ye olu kɔni mana kasi sangafo jamana ka ban olu kan ka samɛ de fɛɛrɛ balele kan ka tigɛ lakana tigɛlamaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali marabaw fɛ bi wulikajɔ minnu bɛ yen yɔrɔ caman minnu bɛ kungo kɔnɔ na u bɛ ka baara nga n'i ye tile minɛ o tɛ ka dɔn k'a fɔ labɔli kɛ yɔrɔ caman na k'a fɔ bi gɛlɛya balele kun ye sigidalamaw de ko ye lakana bɛɛ bɛ ta ka ɲɛsin jɔnw ma population olu yɛrɛ ka tila ka marifa ta u yɛrɛ bi hali bi e ka dɔw bɛ kilimu jukɔrɔ ko Mali tagacogo ka ɲi ko labɛnw bɛ sen na n'i y'a jateminɛ bi dabalibanko de don an bɛ dugawu kɛ anw ka jamana basigi ala ka an ka jamana bila sira kan n'o tɛ jamana in bila yɔrɔ min na bi a bɛ maa dabaliban de ala ka an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ sɔmɔkolo sɔmɔ baara o ye ka dɔn k'a fɔ cakɛbolo dɔ bɛ an ka jamana ko minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ sɔmɔ yɛrɛ o sabatili ma k'o bɛ ka baara n'a kɔni ka se ka kɛlɛ ka gɛlɛya caman bɛ yen k'o ta ka bɔ jamana kɔnɔ na olu ka wulikajɔ fɛ nka u k'an bɛ waati min ko bi ko gɛlɛyaba kɔni y'u sɔrɔ Buguni mara taw k'o se ka olu kumana sɔmɔ baara kɛ ka na n'a ye mɔbiliw de bɛna ta jamana ni jamana ka bɔ anw fɛ yan ka se ka taa n'a ye an kɛrɛfɛ jamanaw la k'o kɔni gɛlɛn bɛ o kɛra gɛlɛya ye kosɛbɛ in na ko Buguni min ye ka dɔn k'a fɔ bolimafɛnbolilaw olu ka syndicat k'olu de kɔni nana gɛlɛya ta ka ɲɛ suma u ka baara kɔnɔna na fo nin waati in na u bɛ bɔgɔ jeni ka ko yɛrɛ la min ye ka dɔn k'a fɔ jagokɛlaw ka ɲɛmaa ye Bugunikaw fɛ an k'ale lamɛn a b'a ɲɛfɔ an ye. Ne tɔgɔ ye Baba Kɛnkumana ne ye Jɛnɛka ye mais n sigini bɛ Buguni yan o ye ne ta ka kɛ jɔrɔ ɲɛmɔgɔ yan 2006 fo kana se bi ma n bɛ baara kɔnɔ sɔmɔkuro nafa ka bon k'a daminɛ sɛnɛyɔrɔ la fo kana se duguba la ɲɛnagɛrɛya donna la an fɛ kosɛbɛ jɛkuru dɔ de nana fara ɲɔgɔn kan ko mamuru minnu bɛ sarasi an fɛ ka taa Burkina mamuru kelen o kelen mamuru kelen 230 de bɛ sara kun kɔrɔ an sera an ka dugutigilakaw fɛ ka kuma n'o ye an b'a fɔ syndicat yɛrɛ ɲɛnaman tɛ sɔn ka nin kɛ maa dama dama syndicat ɲɛnaman si tɛ sɔn ka nin kɛ 230 i ka dugumɔgɔ a bɛɛ ye kelen syndicat kɔrɔ yɛrɛ ye min o t'a dɔn syndicat kɔrɔ ye ne gɛrɛya nana baarakɛɲɔgɔn min ma a k'a furakɛ mais o syndicat ka tila ka ŋara da anw ye mamuru kelen o kelen 230 anw b'o de sara ne m'a sara i ka mamuru tɛ taa donc anw siranna kɛrɛ ɲɛ an taara dugutigiw fɛ dugutigiw y'o se kɛra kosɛbɛ an b'o fɔ k'o wari ɲuman dɔn Jinali Sangare o ye Samuru président ye o fana y'a se kɛ la n'Ala sɔnna o ye wari minnu minɛ an jɔrɔw la a wari bɛnna $8 kɔ de ma o y'o wariw minɛ mamuru minnu minɛna 30, 10, 20 wari bɛnna min ma a hakɛ ka ca kosɛbɛ an mago bɛ an ka hakɛ la jamana ɲɛmɔgɔw an jigi sɛmɛni b'o la ka an ka hakɛ segin a ma an mago b'o la sunu tile wari ninnu minɛna aw la cogo di o nana mamuru kelen o mamuru kelen ko 30 n'a ma sara mamuru tɛ bɔ munna k'olu ye syndicat ye anw kamana guwana an hakili la Sikaso b'a la ni syndicat fɛn bɛ sigi Mali yɔrɔ bɛɛ de b'a ta ɲɔgɔn fɛ ko Burkina mamuru ma an ka don ta Burkina mamuru minnu bɛna an ka don ta k'olu ka mamuru tɛ se ka don ta ka taa n'a ye Burkina san o san anw b'a kɛ mamuru b'a ta Burkina mamuru b'a ta gɛlɛya foyi tɛ baara kɔnɔ n'a bi aw nana wuli ka jɔ mamuru kelen o kelen 230 ka sara a kɛra degun y'anw ma kosɛbɛ baara kɔnɔ depuis o kɛra dunan minnu ka ɲi ka na sanni kɛ an fɛ o y'o sen tigɛ Buguni na a kɛra gɛrɛ ye baara kɔnɔ gɛrɛ min don a y'an sɛgɛn o gɛrɛ de y'a to sɔmɔko ma sira sɔrɔ an fɛ Buguni yan n'o tɛ san o san an b'a kɛra an b'an ka nafaw sɔrɔ mais ɲina gɛrɛ donna a la gɛrɛ min donna a la o de ye nin syndicat minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ bolimafɛnkow ta ni ka segin baaraw ma ni o y'olu ka lafasali tɔn ye Mali kɔnɔ la olu ka kuluba de ye nin kɛ wa walima nin kɛra Bugunitaw dama de fɛ ka ɲɛsin aw ma nin kɛra Bugunita dɔrɔn de fɛ parce que o ye irisi min bɔ k'a d'a ma anw b'a miiri Mali bɛɛ ye mais an nana ye Mali bɛɛ tɛ
buguni dɔrɔn de jɛra ka nin kɛ Sikaso taara Kucala ta la. Munna aw ko buguni dama don yalima a ye yɔrɔ tɔw la a ye ɲininkali kɛ n'a sɔrɔ ni buguni dama don wa? Yɔrɔ tɔw la ne de y'a ɲɛmɔgɔ ye, ne wulila yan fɔ Sikaso ka taa kuma na. Sikaso président ne y'a wele, vraiment gɛrɛ min b'an kan a dama tɛmɛna, e don de ye Sénégal ɲɛmɔgɔ ye Sikaso ko réunion dɔ bɛna kɛ an ka taa o la. A don sera ne taara Burkina Sénégal nana, Buguni ta bɛ yen, Sikaso ta bɛ yen. Kuma fɔra ko min y'a yira ko anw bɛ wari sara la, an ma se ka kunnafoni jɔnjɔn foyi sɔrɔ a la. Parce que o ye nkalon minnu tigɛ yan ko Burkinabéw bɛ ben Mari Mamiru kan. A nana ye nkalon don. Burkina Sénégal bɛ yen, Mari bɛ yen, Buguni bɛ yen, Sikaso bɛ yen. Sikasokaw y'a yira Mamiru minnu sɛrɛsɛrɛ uru fɛ uru ka taa. Buguni y'a yira don a diyara mɔgɔ ye uru bɛ wari minɛ Mamiru la, a ma diya mɔgɔ uru bɛ wari minɛ. O don nana fana o y'an ka wariw minɛ. Wari ninnu tɛ taa yɔrɔ se bɛ an ye dɔrɔn an bɛ bɛnkanni kɛ ka mɔgɔw ka wari minɛ o dɔrɔn de don. Jamana kɔnɔ n'a fɔra se bɛ mɔgɔ min ye a k'a ka setigɛ yira ka ben fantanw kan, est ce que jamana bɛ taa ɲɛ? Donc anw fana ye kuru min anw mɔgɔ b'ara Buguni bɛ se ka yiriwa sɔrɔ cogo min sɔmɔ na, jamana bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min an mɔgɔ b'o de la. Mais maa o maa bɛna ŋara da an ka Sumakoro baarakɛlaw ɲɛ, vraiment an b'o sama f'an se dan, a tɛ bila ten dɛ. Wari minnu minɛ na an ma diɲɛ kɔ bi, an ma diɲɛ kɔ sini, an dan bɛ an ka fanga fana na, o se min o b'an dɛmɛ nin ko la. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Baba Kɛnkumana ye, a y'a fɔ cogo min na ni wulikajɔ min n'i y'a sɔrɔ n'u y'o baaraw sigi sen kan, syndicat min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u bɔlen filɛ ni k'o kofɔ k'a fɔ k'olu min ye gɛlɛ ta ka ɲɛ olu ma, u y'u wele bɔgɔ jeni kan. An b'a lɔn k'a fɔ nin waati in na ko taara sariya ka bolo kan, fɛn fɛn bɛ bɔ a la don nataw kɔnɔ o b'a la tigɛ bɛ d'aw ma. N'a sɔrɔ syndicat lakaw wɛrɛ ko i k'a dɔn fɔda bɛ sɔrɔ u bolo ko in kɔdɛ na, an b'u ka bila la u bɛ se ka wulikajɔ ta ni ka weleli bila ma jaabili min bɛ sɔrɔ u bolo ka se k'o tigɛ di faamuyaliko ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na baara kɛcogo la. An bɛ dugawu kɛ an ka jamana kɔnɔ bi min ye wulikajɔ ye ka se k'an bɛlɛlen do jurukunba kelen na basigi lafiya, Ala k'u hakilila ɲuman d'an bɛlɛlen ma k'an bila o sira kan. N'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ an cɛkaɲɔgɔn Birima Ture o min tunna fo nin yɔrɔ in na i ka dɔn kunnafoni si sɔrɔlen t'a la, bɛɛ bɛ k'i ta fɔ. Jamana marabaaw ye wulikajɔ min kɛ kɔsabara wɛrɛ ni ka se ka sɛgɛsɛgɛli bila sen kan ko kama min ye ka dɔn ka bɔ Bamakɔ a somɔgɔlakaw n'o ye dugutigilakaw ye, jamanatigilakaw olu farala ɲɔgɔn kan ka nisɔndiya kuma min bɛ yen k'u b'a ɲini bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma sanko a ko kɔni yelen bɛ se ka da ko kan cogo min na, dugutigilakaw ni bɛ tali kɛ Bamakɔ tigilakaw ye kuma minnu fɔ an k'u lamɛn. Gouvernement yɛrɛ de wulila sa o procureur ye ka plainte kɛ Karimu contre la. Donc o kuma in kɛlen n'an y'a mɛn a y'an nisɔndiya a y'an jasi. Donc anw bɛ min ɲini sisan surakadenw bɛɛ fɛ, maa maa min yɛrɛ dɔn Bamakɔ la olu bɛɛ fɛ anw bɛna dɛmɛ wuli sa ka procureur dɛmɛ a ka nin baara la. An bɛna kɛ cogo di? Mɔgɔ mɔgɔ n'i b'i yɛrɛ dɔn Bamakɔ la, anw journaliste anw kabilatigiw bɛɛ ka na an ka fara ɲɔgɔn kan an fana ka plainte comme déjà plainte dɔ donnen bɛ yen an k'o appuyer ka procureur dɛmɛ a ka baara la. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'i yɛrɛ dɔn Bamakɔ la a ye nana ka carte d'identité n'a ka fɛn photocopie an ka constituer partie civile pour que ka procureur dɛmɛ a ka baara la. Nin ye kabila ka kuma ye, nin ye Surakaw ka kuma ye, an nana o de la. N tɛ fɔla ni comme a y'a fɔ sisan ale den suw a ɲɛnɛmaw an ka dɛmɛ o ka se ka ye n'o yɛrɛ ale ka se ka don yɛrɛ. An bɛ fɛn ɲini an ka gouvernement fɛ, an bɛ fɛn min ɲini an ka juge fɛ, an bɛ fɛn min ɲini aw yɛrɛ journaliste fɛ, an bɛɛ ka jamana an fanga fara ɲɔgɔn kan. N'an y'an fanga fara ɲɔgɔn kan an den an balimakɛ in hali n'a y'a sɔrɔ u y'a faga de k'a sutu an b'a ɲini fɛ a su donna yɔrɔ min na u t'a yira an na. An b'o de ɲini n'an y'o ye k'a dɔn k'a fɔ nin karisa de y'a faga u y'a su donna o tuma ni min kan ka fɔ kɔfɛ ni min kan ka ko kɔfɛ o bɛ kɛ. Mɔgɔ min y'a faga n'an y'o fana dɔn n'an kan ka min fɔ o kɔfɛ an b'o fɔ, n'an kan ka min kɛ o kɔfɛ o bɛ kɛ. Ala barika Ala kira barika an ka jamana marabagaw barika aw journaliste aw ka cɛsiri ni Ala sɔnna ma an dalen don a la k'a fɔ ko in tiɲɛ Ala b'a bange ni Ala sɔnna ma. Mais n bɛna min d'a kan kabila saba in de ka ko laɲininen fɛnɛ ye la famille Ngare, Dravé, Touré an bɛɛ de ka kɛlɛ ye kɛlɛ kelen ye. Ka tila an bɛ min fɛnɛ fɔ aw journaliste fɛnɛ ka kɛlɛ ye kɛlɛ kelen ye. Kɛlɛ ti bɔ yɛrɛ dɛ que la vérité se manifeste. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye
Bamakɔ tigilakaw olu ka faraɲɔgɔnkan kulu ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ Burema Turale ka kunniko kunkan an bɛ dugawu kɛ a ko mana kɛ dingɛ o dingɛ kɔnɔna na Masa Ramani ka a ko bɔ kɛnɛda la Ala ka kɛ ten n'an bɔra ye min ye tunkarankew ka kulu dɔ ye ale wulila k'i jɔ ka se ka munumunu talo kɛ ka t'i ɲɛ da min ye kunnafonidilaw tɔgɔ la kalanso min bɛ yen ka tɛ ka taa ɲɛ da yen kan o kɛnɛ kan min ye Dr Burulayi Keyita ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ale tun ye kumatigi de ye a ye kuma min fɔ a senfɛ o filɛ. An ka bi kunsigi école de journalisme na bi kɛkun tun ye mun ye ani école de journalisme mɔgɔw ani écoleden minnu bɛ yan an n'o ka baro kɛ kɔlɔlɔ minnu bɛ tagama la o y'a fila filanan fana an b'a dɔn ko an bɛ jakulu min kɔ n'o ye CEDEAO ye o ye sariya caman ta pour que mɔgɔw ka se ka taa ka segin kɛ nɔgɔya la o gɛlɛya minnu b'o fana la an n'o kumana o fana kan mais a kɛkun ye min ye an b'a dɔn ko kunnafonidilaw vraiment olu jɔyɔrɔ ka bon ka kunnafoni di mɔgɔw ma pour que non seulement gɛlɛya minnu b'a la ko faamuya mais kuma caman fana bɛ fɔ n'a ye jateminɛ kɛ télévision internationale ni radio la u bɛ fɛn caman fɔ tunkarankew kan min tɛ tiɲɛ ye quoi alors que c'est vrai qu'an ka jamana ye tunga fɛ taga jamana de an ka jamana fana mɔgɔ caman bɛ b'an fɛ ka taa tunga la minnu bɛ tunga la an y'a fɔ k'a fɔ ko o jɔyɔrɔ ka bon jamana in kɔnɔ o jɔyɔrɔ ka bon mais généralement o kuma tɛ fɔ ni min kuma bɛ fɔ tagama ka gɛlɛn o bɛ taa mɔgɔw fɛ o bɛ taa mɔgɔw tɔɔrɔ o bɛ o terroriste mais tiɲɛ tɛ quoi en réalité an ko o kunnafoni di a tɛ se ka kɛ ko gouvernement dɔrɔn ka baara faudra que kunnafonidilaw fɛn fɛn bɛ baara kɛ a secteur la an k'olu fana impliqué la u k'a dɔn min ye a tiɲɛ ye gɛlɛya minnu b'a la ani fɛɛrɛ minnu tigɛlen bɛ gouvernement ni partenaires bolo ka nɔgɔya don o gɛlɛya ninnu na donc baro kɛ kun tun b'o de. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Burulayi Keyita u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala fɛn fɛn ye faamuyaliko ɲuman ya ko kɔnɔna na Ala k'u hakili la ni k'olu sabati n'an bɔra ye seli kɔni o tɔ tora panko kelen ani ɲɛwawa ye nka ɲinɛnda in kɔni a kɛmɛ lata karara yɛrɛ ye a kɛlen bɛ bi sogo de fata mɛ muru yɛrɛ da kuyalen bɛ bɛɛ bɛ kule la damanafa a bɛ minnu bolo olu t'i sɔrɔ n'olu yɛrɛ i ka dɔn ka fɔ i sin olu ma olu yɛrɛ bɛ kulo ka tɛmɛ i kan kuma tɛ minnu bɛ yen n'olu t'i ka ɲɛ sɔrɔ bɛɛ kamana gannen bɛ sugu bilama kɔnɔna na sugu bi cogo di an ɲininkali kɛ sugu dɔw la an ka dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ karamɔgɔ Ibrahim Koyita ne ye commerçant de ne bɛ bazin de feere suguba kɔnɔ bazin ma gɛlɛn sisan nɔ quoi bazin ka nɔgɔn mais qualité ko don juste prix sugu bɛɛ fana dɔ b'a la quoi bon minnu bɛ san ka caya yɛrɛ o ye Getzner 2000 ta 3000 ani Getlix ninnu an b'a Ala tanu ni gɛlɛya bɛ anw t'a dɔn a ka di a man di a bɛ san kɔnɔ donc ni gɛlɛya bɛ anw t'a dɔn quoi mais a bɛ dépend sanni kɛ i yɛrɛ kun a bɛ dépend i ka qualité feereta de la ani i yɛrɛ cogoya. Abubakar Jire ne ye bazin feerela de bon a ka gɛlɛn ko a ka nɔgɔn parce que da bɛɛ b'a la ni ye gɛlɛman ta o prix bɛ ni nɔgɔman ta o fana prix bɛ an bɛ Ala tanu yɛrɛ de. Je me nomme Tigane Sabadogo. Bon pour le moment ko bɛ ka sumaya dɔɔni parce que tailleur tɛ ka se ka fini minɛ tailleur bolo bɛ ka fa waati bɛ ka kuru an bɛ kalaliw ne feere comme les bassins des wax brodés mais maintenant a bɛ ka lancer dɔɔni parce que sugu mun ka di fɔlɔ la o y'a sɔrɔ la mɔgɔ bɛ sanni kɛ ka taga tailleur bɛ minɛ mais sisan fɛn gɛrɛlen a ka suma dɔɔni gɛlɛya bɛ yen bɛɛ b'a kalama mɔgɔ kɔni bɛ ka sanni kɛ mais c'est pas comme il faut. Santé sugu in na ye wallahi san foyi ma wuli tile yɛrɛ journée an ye fɛn bɛɛ feere Europe den fila kɔ wallahi san foyi ma kɛ marché bɛ tila ka kɛ dɔɔni de don n'Ala sɔnna a ma semaine an b'a daminɛ sugu bɛ fa mais sugu ma fa san tɔw la a bɛ kɛ tan k'i an pressera ka bɔ de. Ne bɛ fini feere de kɛ ne bɛ prêt à porter de feere tiɲɛ na sugu ka suma yɛrɛ de bazin feerelaw de ta ye sugu ye sisan ni saga bɛɛ ko ko n ka bazin de san den seli la an ka sugu ka suma sisan yɛrɛ de fɔlɔ. Ne nana bazin san la fɔ dɔɔni dɔ bon a prix bɛ yan quoi mun ka di ye dɔrɔn n ye ne siɲɛ filanan de ka na san yan seli la hali seli kɔfɛ n bɛ tila n bɛ to ka na san. Ne tɔgɔ ye Fatumata Jara ne nana borode sanni la pour que n bɛ se ka taa di n tantiw ma u bɛ seli kɛ n'a ye cogo min tiɲɛ la sisan kɔni bazin ɲɛnama tɛ ka sɔrɔ pour que u b'a la ko arrivage minnu bɛ ka na bazin kura minnu dilannen don k'u tɛ ka na o kama sisan an bɛ ka vaccine borodew san puisque bazin da gɛlɛyara sisan. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye sugu kɔnɔna la bi jamana in kɔni gɛlɛya dan don an bɛ fɛn min fara nin kan maaw ka hinɛ ɲɔgɔn na ka magara ɲɔgɔn na seli bɛna se dɔ bɛ yen fɛn bɛɛ se b'ale ye nka i k'a dɔn dɔ b'ale kɛrɛfɛ foyi se t'o ye a bɛ nafolotigi caman kɔnɔ olu de ta don ni min ka d'u ye e ka dɔn tɛ hinɛ foyi la nafolo n'Ala y'a d'i ma i hakili to i kɛrɛfɛmaaw la an bɛna don seli kɔnɔ dɔw bɛ hali ka ta ka kɛ ta la se t'olu ye a y'a lajɛ a ka dɔn Ala min y'a di bi Ala bɛ se k'a minɛ maa si tɛ taa i ka nafolo caya fɛ k'i da ka tila k'a k'i kɔrɔ k'a fɔ ko nin ye nafolo in cɛlen k'a da i nɔfɛ n'an hinɛna o de bɛ nafolo in ji de Ala ka tila ɲuman de setigiw ma an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ dugulakɔrɔkaw ye ni Ala sɔnna ma sini olu ka dɔgɔtɔrɔso dɔ kun jɔra olu fɛ Qatar Charité fɛ o dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛli baaraw kan ka kɛ sini wa k'u bɛn'o kɛ sɛgɛsɛgɛliw ye ka se ka fura dɔw di ani ka sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ bana dɔw kan wa u bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ sini fu ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 na ka taa bila fo wuladafɛ nɛgɛ kanɲɛ 16 la nin waati na dugulakɔrɔkaw ka maire min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Bangedakaw ka maire ka dangan sabanan Isa Jara ni bɛlɛle kama Isa Ba ale b'an bolo nɛgɛ kan nin waati na Isa assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi kulubali
Monsieur le maire ere iye joni ne isa dugula kɔrɔ ko isaba Monsieur le maire sini sibiri ko dɔgɔtɔrɔso dɔ bɛna Kurumokari aw fɛ dɔgɔtɔrɔso in dɔgɔtɔrɔso jumɛn don ani mun bɛna k'a kɔnɔ effectivement an ye dɛmɛ dɔ ɲini Qatar Charity fɛ Ala y'a kɛ an ye engagé donna misiri la misiri jɔ an tilala ka dɛmɛ ɲini u ye kalanso di an ma an tun ye dɔgɔtɔrɔso fana ɲini u ye dɔgɔtɔrɔso jɔ ka équiper k'a bɛn an ma o de dayɛlɛli kan ka kɛ ni Ala sɔnna samedi comme bi ye juma ye sini samedi. Monsieur le maire nin dɔgɔtɔrɔso in a dayɛlɛli la k'a kɛlen bɛ ka baara dɔw sigi sen kan n'o ye ka se ka maaw sɛgɛsɛgɛ baara jumɛn ni baara jumɛn bɛna k'a kɔnɔna na dayɛlɛli in bilalen bɛ hukumu jumɛn kɔnɔna la. Voilà, bon sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la an y'a ɲini don population bɛɛ fɛ dugulakɔrɔ n'a lamini ni mɔgɔw minnu bɛ se ka na parce que hadamaden yɛrɛ kɛnɛya yɛrɛ sabatilenba tɛ an seko kɔnɔna an b'a fɛ ka consultation ninnu kɛ fu kuma kalo yɛrɛ min na n'o ye seliba kalo ye seliba kalo in ye dɛmɛ ɲini ani dugawu ɲini donc an bɛ consultation kɛ ka mɔgɔw lajɛ fu o lajɛliw kɔnɔna la a dɔw la médecin ye min fɔ an ɲɛna a kɔni a ko k'a bɛ jabɛti bɛ se ka k'o la sumaya pali bɛ se ka k'o la biyɛndimi yɛrɛ bɛ se ka k'o la ani ɲɛ ka fara kɛnɛya tɔw kan fu o kɛlen kɔnɔna la ni fura min kan ka di u ma fana an kɛlen bɛ ka labɛn kɛ furako dɔw fana na an seko la n'Ala sɔnna an sekura fura dama dɔrɔn an sera k'olu san ni minnu garijɛgɛ donn'a la ni min lajɛla an bɛ fura dɔ ma directement inchallah. Monsieur le maire baara in bɛna kɛ waati jumɛn kɔnɔ. Bon baara kan ka kɛ n'Ala ye sini yira an na a kan ka kɛ a bɛ daminɛ 8 heures fo ka taa se 16 heures ma ni Ala sɔnna ne bɛ wele min da an ka sigidala ma ka bɔ ka na dɔgɔtɔrɔso in ma jɔ ne kelen kama a ma jɔ e yɛrɛ kelen kama a jɔla population jama bɛɛ de kama. Et puis, ni ko dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ dɔgɔtɔrɔso fana an bɛ se k'a fɔ c'est un peu international n'a fɔra ko international dɔgɔtɔrɔso tɛ se ka jɔ ko ni dugu ta don dɔgɔtɔrɔso mana kɛ cogo o cogo a bɛ jɔ dugu dɔ de la mais dugu wɛrɛ mɔgɔ k'a fɔ ko dugu wɛrɛ mɔgɔ tɛ fura k'a la ne ma deli ko dɔgɔtɔrɔso ye fɔlɔ donc an bɛ se k'a fɔ a jɔlen don Dugulakɔrɔ kama a jɔlen don Baginda commune dugu 32 kama a jɔlen don Mali kama inchallah. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Isa Jara Isa Ba ni tun y'ale kan ye maire ka danga sabanan don ka bɔ Bangineda mairie kɔnɔ la Dugulakɔrɔ ka don u y'a fɔ cogo min na ni n'a ɲɔgɔnna caman b'u fɛ bi dɛmɛɲɔgɔnya la ni ka ɲɛsin mara in ma baaraw bɛ kɛ cogo min na yarabi Ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ na k'a kɛ dɔgɔtɔrɔso ye min bɛ nafa sɔrɔ siraw ni k'olu sama ka ɲɛsin mara ma n'an bɔra yen seli ɲɛkɔrɔ la baaraw ka ca kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen n'i ta fan min ye ka dɔn k'a fɔ gala docteur an ka mago Jɛnɛba Kamara bi n'i ye jateminɛ ale kɔni ye gala dɔw kɔni ka se ka kɛ fɛn ye fɛn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ k'a yɛrɛ nafa la ka tila ka faso nafa kɛ hinɛna ta ka ɲɛsin maaw ma a kɛ galado baara kɔnɔ na nin waati in na galako bɛ cogo di ka taa se ni seli ɲɛkɔrɔlaw bɛ se Jɛnɛba Kamara an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye madame Fofana Jɛnɛba Kamara ne bɛ bɔ Bagadaji ne bɛ galado kɛ n bɛ kalali kɛ. Ɲinɛ ani san tɛmɛnenw danfara mun ye. Vraiment ɲinan ta danfaraba de b'a ni san tɛmɛnenw cɛ parce que ɲinan baara ma kɛ k'a sababu kɛ bana ko min donna la u ye frontières datugu bɔ clients ma se ka sira sɔrɔ ka na donc vraiment a ye an ka baara ɲɔngiri an bolo kosɛbɛ yɛrɛ de an bɛ dɔ kɛ sa kelen-kelenninw mais ani san tɔw ta ma kɛ kelen ye. Gala yɛrɛ aw b'a baara cogo di yan. Bon gala an bɛ jɛman de san k'a don gala la an b'a kɛ unique ye an bɛ siriliw k'a la an bɛ peinture k'a la an bɛ motifs bɔ a la. I kɛlen ka galando daminɛ a bɛ se san joli ɲɔgɔn ma sisan. Bon ne ka galado ni san cɛ a bɛ fɛn o fɛn san 25 san 26 a b'o bɔ. Kalanden dɔw b'i bolo a ko la wa. Awɔ kalanden caman de bɛ musomaninw bɛ yen minnu bɛna ka na galadon kalan bon cɛmanw fana bɛ yen nɔ olu ta ye tailleur ye dɔw bɛ finisiri kalan dɔw bɛ peinture kalan. I kɛlen kɔfɛ ka daminɛ ni san cɛ i ye nafa sɔrɔ la. Awɔ n ye nafaba de sɔrɔ la parce que n bɛ n sutura sɔrɔ a la an b'an ka denbaya dahirimɛ sɔrɔ a la an bɛ an ɲɛnafɛnw bɛɛ sɔrɔ a la vraiment n ye nafa sɔrɔ a la yɛrɛ de. Dɔw sigilen bɛ k'u bolo da u sen kan e bɛ mun fɔ olu ye bololabaara nafa la. U ka wuli k'u jɔ sinon ne yɛrɛ min filɛ ne ka diplôme bɛ ne bolo mais a m'an bali ka bololabaara kɛ diplôme bɛ min bolo fɛn tɛ min bolo n'i bɛ se ka bololabaara min kɛ i k'a kɛ n'i y'a kɛ a jɛlenya la i b'a nafa sɔrɔ. Ko basan wɛrɛw dun ni an ka jamana kɔnɔ n'o ye chinois basan ye olu ye gɛlɛya dɔw s'aw ma a ka baara la wa. Awɔ o ye gɛlɛyaba de las'an ma an ka baara la sinon fɔlɔ anw tɛ donni wɛrɛ dɔn an tɛ chinois basin dɔn bɛɛ tun bɛ jɛman in de san ka na o jɛman an b'o de don gala la o bɛ kɛ motif ye a bɛ kɛ unique ye mais sisan sugu kɔnɔ kɔni a sugu bɛɛ bɛ yen dɔw yɛrɛ bɛ na ka bɔ voyage la dɔrɔn u b'u ɲɛsin sugu la n'u ɲɛsin sugu la u mago bɛ fɛn o fɛn na chinois ta o donni u b'a bɛɛ sɔrɔ ne tɛ fɔlɔ o si tun t'a la i bɛ jɛman de san i bɛna di galadonna ma a b'a dɔn a b'a ka modèle bɔ a la mais sisan olu kɔni vraiment o y'an ka baara ɲɔngiri dɔɔni yɛrɛ de. Kuma labanna bi e bɛ mun fɔ bɛɛ ye seli yɛrɛ hukumu kɔnɔna la. Seli hukumu kɔnɔna ne bɛ a ɲini bololabaarakɛla bɛɛ k'i cɛsiri min se ye min ye bɛɛ ka wuli k'i cɛsiri o de bɛ mɔnɛ bɔ. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Jɛnɛba Kamara kan ye
a y'a fɔ cogo min na baara lankolon tɛ yen dɛ mɔgɔ lankolon de bɛ se ka sɔrɔ yen galado a cɛ sirila la n'i ka se ka fɛn bɛɛ kɛ wa bɛɛ b'a fɔ i ɲɛna a bɛ baara min kɛ n'i y'a sɔrɔ nin baara in kɔnɔna na namara t'a la fiyewu an bɛ dugawu kɛ nin n'a ɲɔgɔnna kɛbaw cayara gɛlɛyajugu minnu b'an ka jamana kɔnɔna na fu bɛ sira dan na ala ka hakilila ɲini ka sabati n'an bɔra yen hali bi hukumu kelen kɔnɔna na kalalikɛlaw b'u sɔn tayɛrilakaw an taara bangindakaw fɛ yen atelier bɛ wele ko tɛnɛ culture an b'o kɔnɔna nin waati na an k'olu yɛrɛ lamɛn. Ne tɔgɔ Mamadu Samake ka bɔ Bangineda Piye la. Ne ka baara ye kalali de ye. An ka atelier tɔgɔ ye tɛnɛ culture Abu Nidal. Danfara min bɛ ɲinan seli ni seli tɛmɛnen cɛ an bolo. Tiɲɛ yɛrɛ la ɲinan seli a finiw u bɛ ban joona. Ma ɲini ka u tɛ se ka fini o fini kɛ u kana n'a minɛ ka u ni client tigɛ ɲɔgɔn na quoi. Ɲinan ta kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ tila joona ni Ala sɔnna. Mɔgɔ caman bɛ fini minɛ a bɛ ban quoi mais tigatulu kelen bɛ tiga bɛɛ de tiɲɛ. O bɛ min ban dɔrɔn u k'o minɛ k'o kɛ quoi u tɛ min ban u kana n'o minɛ. Ne tɔgɔ ye Bakari Tarawele ka bɔ Yirimajɔ mais bi bi in na n bɛ kalali kɛ Baginda tɛnɛ couture Abu Nidal. Seli tɛmɛnen ni seli cɛ ne kɔni ne bɛ n ka client bɛɛ fo parce que u y'a dɔn n ka baara ka d'u ye u ye n ka baara diya don n na u nana n'u ka baara ye joona a diyara n ye yɛrɛ n yɛrɛ b'a dɔn n'Ala ka jɛn kɔni n bɛ tila la joona n'Ala sɔnna. Dɔw b'a fɔ ko finiw bɛ na ka telew fa ko u tɛ minɛ o bɛ kɛ aw fɛ yan wa? A bɛ k'an fɛ yan nɔ mais n'a kɛra an fɛ yan nɔ an b'a ɲini k'a kun dɔn a dɔw bɛ se ka kɛ seko ye donc an b'o lajɛ an ni ɲɔgɔn cɛ hadamadenya la ni mɔgɔ kɔni bɛ client la fɛn bɛɛ b'a la. Aw ye siɲɛna daminɛ a bɛ se waati joli ma sisan? Bi y'a tile 23 parce que selifini ni uniforme donna ɲɔgɔn na quoi donc an y'a bɛɛ ta ɲɔgɔn fɛ siɲɛ kelen. Tailleur dɔw bɛ finiw minɛ ka caya u bolo bɛ fa finiw tɛ kala o tɛ aw fɛ yan kɔni. N'i yɛrɛ y'o kɛ bɔ t'o la o parce que ni seli tɛmɛna i bɛ ka baara fu de ko seli tɛmɛna ka sɔrɔ e kan ka baara dɔ kɛ e ma tila la e bɛna o de baara de kɛ o wari tɛ sɔrɔ o la o bɛ n'a fɔ i bɛ ka baara fu de kɛ ka ban o bɛ na ni tigɛɲɔgɔnya ye parce que a baara tɛna kɛ ka ɲɛ a tɛna k'a tigi sago ye an t'o fɛ kɔni an tɛ Ala deli o la. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye tɛnɛ culture ni tun y'o maaw kan ye Bangineda u y'a fɔ cogo min na n'i bɛ fɛ e ka tanu sɔrɔ e ka kɛcogo ɲuman kɛ bani an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakililaw ni k'olu sabati n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbele mun b'e bolo bi? An karamɔgɔ an taga Senegali jamana kan Senegali wasadenw ye kalita sariya sunba la kuraya kokura o ma bɛɛ fanga sina ni jamanaden dɔw ma ni waati na ɲɔgɔn sama b'u ni ɲɔgɔn cɛ Senegali jamana kan n'an bɔra yen an taga Algérie jamana kan siraba kansala bɛ ka caya Algérie jamana kan ka taga fɛ dɔgɔ furancɛ kelen kɔnɔna la mɔgɔ 68 ɲɔgɔnna bɔnɛna ani na ka mɔgɔ 803 ɲɔgɔnna k'olu jogin saperi ɲɛma bɔra ka ni laseli kɛ ko ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ fɔlɔ Algérie jamana n'an bɔra an bɛna yɛrɛ fɛ yan Bamako ni ye cɛlaka dɔ ye Amdalayi ale nana kana moto dɔ la n'an b'a wele ko TVS kana moto in gare k'a jɔ ka se sécurité mɔgɔ dɔ ma ko ka ɲama ka ji d'a ma cɛlakɔfɔlen ye ji min kuma min na Ala ka wele sira ma a y'i yuru k'i da nka sɛbɛnfura foyi ma se ka ye cɛn kun ni wagati in na a bɛ morgue la n'an bɔra na an taga Nigeria jamana kan ni cɛlaka dɔ ye a n'a muso fɔ ɲɔgɔn ko donna u ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye cɛ in ye muso in bɔnɛ a nin na muso somɔgɔw bɔra ka t'u ta da bɔgɔ jɛnnen kan u ye cɛlakɔfɔlen wele k'a ɲininka a ko k'ale ma saya in lawuli a kama nka nin wagati in na a bɛ fanga ka bolo kan an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni tun dɔ ye. An bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka hakili ɲuman d'a ma de n'o tɛ dusu bɛ taa ne ka taa e yɛrɛ i dɔ n'i y'a fɔra muso i dɔ de ye ka taa u bɔnɛ yanni na yarabi nin ye dusu de ye o de kama a bɛ fɔ a ma bamanankan na ko an kana dusu bila hakili ɲɛfɛ Ala ka hakili ɲuman d'an kelen n'a bɛɛ lajɛlen ma an bɛ seli kɛrɛfɛ panko kelen ani ɲɛwawa yarabi seli Ala ka timɛko ɲuman yira an na a musakaw bɛ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u bɛ minnu bolo a yarabi Ala k'a tɔ bɛ nɔgɔya minnu bɛ yen n'olu ma musaka sɔrɔ Ala ka musaka nɔgɔya olu ye ka aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn